Ame sola ka chibaka do yankutike kisini nema baye sallallahu alaihi wasallam ka foli bla anga jena bo sababu ye no yambange bagaw ye fayanfa ani bayanfa nanyo lufo ambe foli bla an furu yoro la nambora an furu yoro la femi nga gelen jena tigala o esigi nyogonya ye sigi nyogonya ufana fembele bele sigi nyogon kufo ka segin kufo sabi ameseli okun kono nana no eseli bay nanyo lufo mbembara nyogon fo bara nyogon ya fana akano ko iko amanu gon to mi kane bara nyogon be ya jambolo kabi kunu fobi nanye foli blaka tu bela jele yoro émission Daoula mbekle ko de famo ko ngo Daoula e fendo e Daoula tigiya akadi akanogo ina foko amandi akagele tugo amina ni mani fingera Daoula tige ini jena tiga ko be nyogona tuguni ni e Daoula tiguta ibe nyamakala ya kono ibe artisu ya kono bela jele ni ka Daoula soro tugo bara yoro iba soro dobo Daoula ta sigidala iba soro dobe sigi nyogoya Daoula ta no e sigi yoro Daoula o de okumu kono femi NFTV sori kaba jakte mbekle ko de fomba do nyana ngodem seni ate mogochia mogo kani bandro ke ma koni shima seni alega hakili munumunu ana bara nyogon no e onyi kana jemu ka karangara ka sigi no e émission Daoula ka wele asera mogo jume ma bi ye numéro spécial de Bamako na Lamini no e numéro keren nenye onga seliba a Daoula kanya kuyate temene musokunda nana na chekunda ambe bolitu nga do kuyate la de ne nga kala Filibi kana se animatrice ube chema no ene refuru nin kanu Musa kuyate ode on se ku yamba ko Musa kini seli yana nga foli di Musa ma ni jemu asigi gota ne bode fo na be do mo be ne la do ni tare do rete o futaka yore me futaka bela jelinfo kata sambe fo duguma kambolo flada nko ye tuguni femi Musa ka foli kalo ana bara nyogon sarambia madale ko fo mai madam Kuyate kibela ko ga de manti ale bien on yera ka sira ne Rosie ale fana biano ana nyogona chama ne bado unchama biano kamor bofu Ahmed kabije ka fola fo shuina o wati kono amba foko tara ugate menanye yana ngase Daoula ajemu abaro daminema
soronane aluti de do soronani chamde ba Kimisa soro dinya kadisa soronane aluti fula soronanye kudu Dona Bologna duatara ausabi bati marumanja Vedere musa mogo kana sigiro go benya vo abetinya yo mogo ka sigiro go befo mfa Vedere musa mogo kana sigiro go benya vo abetinya Iura e basa jumanyala yo Salam alaikum lunga jala bulu alhamdulillah ya rabbil alamin tatobe manza yebinganda ala inije jula be wori kirambe nani kedibi keliman sa dunya ala kelenye tote muso bedina namu mande jelilu namu Dado chamo jamana nani mandinye
ne suru jamana dado chamo jamana suru bentoro leleri alami balola sengoro jugo bingalonela dado ibalo filafa lalu bingalonela dado ibalo Sedu chamude dado Jai musode dado isambe sambe Fatigiyani batigiyani balimanyu matigiyala Isambe sambe Chenyu matigiyala Denyu matigiyala Dado yo Ikanisa kono korube kenote kubeche sarankumana mogo kanisa kono korube kenote kubeche Mario Sumumteri imama lewa ruwanja ha kana sigila golo benyavo suna sigiri chwa Alute flamuso kasi dumbali sensenye
nani ne dado alute ne ka pulo nane ne dada mande solutara kalagare kono tungale bella fole kelano aita majigi doni be barika la demesani no nyabiaranye margo iba fajji tar fojeli ye ka imalanje doni nego nin tarani tara koro ye mun fendi wa karisa tagara tagali tetana di sakini wole balama da romani ni kana sakini karakewa na fora mama ko tara la lejeli lula sembi togo mala nyama kala bi togo mala sembi togo mala mande jeli togo mala mande jeli le yebbe barabolo ante sila be ka sode mande jeli te sila be ka so isira kongola jeli milasi kongola ibafo flamoso tanatina balidu goni ne ko tarafele alla le mogobina ala je sokmartan abedullo mina maka ntasoloma angoro kudu siro misibele misibindi medunya dani bitaro nyamogote bawulo flala nani kedibi kelima zadoja Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Jalu atunye ama foi for ne chiede. Nanya kilikapo. Ameri nanya kilikapo. Me ati yoro yi. Iba fo jalu ye. Munu nana kuka bismillah. Munu mia kuka bismillah. Dado, dado, dado. Bori kaso. Ki kinizenta ka inumazenye. Ka alawle. Ka bajiba intike. Ki dan lafiya bukuka. Kibina dawlatigi den dawlatigi kibina sambe dado ibisimila ibori kaso inani kaso Musa Kuyate, ka Fineka Kenyanka, Musa Kuyate, ka Garago Kenyanka, Musa Kuyate, ka Gaulo Kenyanka, Musa Kuyate, ka John Kenyanka, Musa Kuyate, ka Numu Kenyanka, Musa Kuyate, ka Mabo Kenyanka, Musa Kuyate, ka John Kenyanka, Musa Kuyate, ka Sego Kenyanka, Musa Kuyate, ka Mandinga Arabe Kenyanka, kwa ngado dakile fe, ka bo dakile fe. Enete gel kabala nyuma yake. Musa, ni sako, jugu sako, alaka isako dima. Sara ini badung. Ay bismillah. Wallahi abika mu bada kono tarado. Aha tarado. Afara jalikawe uyade Sheikh Umar Talima. Sheikh Umar Talima de signendo. Horo muso mun na itifa ka yela dabla. Dada nakmana itifa ka madabla. Dado cham dado ma do bi ke dawlatigi ye dalo mi ka kile nye kile fla kile saba ibi saki ko dado dongo do ka fara ko ka otobana mi yinga fa jume mene ala chede ka fa anye shunna émission dawla feba ko
mɔgɔninfin ni Ala y'i bila diɲɛnatigɛ fɛn fɛn na i k'a ni bonya kɛ i k'a ni majigin kɛ pour que i k'i ka diɲɛnatigɛ jabɔ Masa Rahamani ale bɔlen kɔ bangebagaw duwawu ɲini n'i y'olu duwawu ɲini i k'a dɔn ko ɲamakala ye bonyafɛn ye an ka gundo tɛ dɔwɛrɛ ne badenw an ka gundo ye aw de i ko n ka yɔrɔnin min jaabi d'i ma n y'o d'i ma Futa kɛlɛkuntigi mɔden nin diyara n ye danbe yirisun don i bɛ to ka ji k'a kɔrɔ a kana sa t'a dɔn yɛrɛwoloya ani alalaya ani danbetigiya nin saba u bɛ fa la u bɛ ba la n'i y'a ɲamakalaw kɛlen ka kala sɛbɛn e la k'e ye hɔrɔn ye i b'a sɔrɔ i ma danbe bila so de ayi e ma danbe bila so i bɛ yaala ni danbe ye n'i y'i sigi i b'i sigi ni danbe ye an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ni Mariyamu Tarawele dan tɛ aw la. Ayiwa nin diyara n ye nin waati kɔnɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo foli belebele ye jɔn ta ye NFTV filɛbagaw sɛgɛnbali ɲinɛbaliw an b'a fɔ ko aw de ni seli fɛn min ye Dawula yɛrɛ jamu ye anw bɛna an da don a kɔnɔ sisan bɛɛ sigilen don nin waati kɔnɔ waleya minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ kan an y'a fɔ k'an bɛna Musa Kuyate fɛ fɔli ka di kojugu n'a danna ne yɛrɛ ma an bɛ si ka nin fɔli kɛ ko sini sɔgɔma nka an tɛ ɲinɛ an n'a kun kɔ dɛ n'o ye Dawula jamu ye ne de y'a fɔ aw ɲɛna ko bi Dawula bɛ Federika Kuyate ale denkɛ ka so n'o ye Musa Kuyate Musa i ni so i Kuyate Musa anw bɛ Ala fo foli belebele k'a di i yɛrɛ ma sabi kabi Dawula émission ni anw ye nɛgɛjuru ci i ma k'a fɔ fɛn min an ka numéro spécial ye n'o bɛna tɛmɛ bi selidonba in na Musa e y'anw kunbɛn ni nisɔndiya min ye o y'an anw fa i y'an kunbɛn ni bonya min ye o y'an fa Musa wa a ma bala an na o dara kunu ta caman kan bi fɛn min ye émission Dawula ye Musa seliba okumu kɔnɔ fɛn min y'anw ka ɲɛmayaso ye n'o ye Sori Kaba Jate a ko da dɔ ne bɛ impossible de kɛ Musa ye bi a ko ni Musa jɛra an ye baara caman kɛ n kun t'a dɔn k'a fɔ k'aw bɛ ka na Musa Kuyate de ka so fɛn min ye anw yɛrɛ ka production ɲɛmayaso ye o kun kan ka taa tagama min na a y'a lasegin Musa e Musa o kɛra i ka bonya ani ka karama sabi ni anw ye wele diɲɛnatigɛ fɛn fɛn na Musa e ko ko anw bɛ ka bila de la NFTV bɛ mun sɔrɔ tuguni k'a fɔ sa Musa ko Ala ni ce Ala k'i sara o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Dawula a émission selen bi ka na seliba ka na baro sigi e ka so Musa Kuyate a ye nisɔndiya jumɛn sigi Ala fo k'a barika da Ala mɛ bi jira n na sini fana jira n'a ka fara aw ye wele se ne ma kuma min na diyara n ye fo k'a dama tɛmɛ parce que n'i ka mɔgɔ miiri de la hakili bɛ jigin n'a hakili jiginni la b'a ka mago ɲini i fɛ mago min don anw de mago b'a la bi ka tɛmɛ aw kan donc n b'i ka directeur fo i yɛrɛ fo i baarakɛɲɔgɔn bɛɛ fo ani teleso in ka dayɛlɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Afrikabulu la o don kama o kun ka gɛlɛn bi an jɛra k'o ta donc ni nin fana nana n bɛ ka devoir don an teriw ni kanubagaw kɛ k'an kori ni balimamuso an ka ɲɔgɔn ɲɛnajɛ dɔɔni diɲɛ nin de donc vraiment moi je suis très content ne don fo k'a dama tɛmɛ donc an ye bonya min d'an ma
la ka bonya ka daw fana o wati kono émission dawla file babo sege mbali nyine balu bala kanela kibi seli do ya bayna ni so jare no koju kuni ko ni so jaba ka tom kaka tasma fi na no di ma faga da ji ba faga on ma je na bo sababu kuno me tu gulu kuno be kenaka kaka kuno foga sebi ma on ga poli bili bili ko re tai suraga muso fama ni kode madam Kaba NFTV bela jelimba ko ni same asana tutungara wala mo tinga gele woloti kabine kalo saba ko kata fo ko flam so kera mai mbi fo kambenge fo no ya amadu gaye ai danjai manyi na ko dawla jemu musa kuyate na fora ko dawla mo ko do be nyini ngalike ne ko ngamina ta musa fe wakati mkota lao ko ni mo gamite dawla tige kitana ningerenga ne ko ngo ay na fora émission dawla do reto nyama kala ni artiste olu de be dawla di telema on nya foka to yoro ni ta fafe tili dawla émission be ka kan ala sari beni ka dawla soro to godo mara me dawla soro radio kindana Ahmed ali aka dawla soro jega fola ne bara nyogondo nya soro ambi ne ni so jara ko ne ni Ahmed e mina chama ta yo abi jega fo abi mba tege mine ka escalier jigina wa soro ka dogo wati kana mbe musa nyininga dawla musa na fora dawla ere munyi dawla tigiya be sega fenju mena se mo mama dawla tigiya ab sega fenju men chie mo boy bon daro te kuma dozo mais ne nyininga ba ko do to na ba fiti parce que le mot dawla we sanga doy ni ya soro e ba ko donc c'est comme au ka émission ye chedini avec fan de danse fika kolosi fa nganachi donc dawla koroye sabe mo nege ni dawla yere ni kunfɛ i bɛ kɛbali kɛ i bɛ fili yɛrɛ ma parce que ni ko mɔgɔ caman bɛ ko dawla b'a la o de bɛ kɔrɔta bon n'a kɔrɔtara ni dawla in tiɲɛna don i bɛ sigi donc ne ka faamuya la dawla kɔrɔ ye i k'a kɔlɔsi i yɛrɛ kɔlɔsi i bɛ sanga min kɔnɔ i ka se k'o dilan voilà o ye ne ka faamuya dawla émission dawla fleba ko ñodo ko ngobi de kadi ko ju do mela jelen kadi ngabi para ya dama do ngere ni mo ko chama mbere serapi aka sugo jenini na kamera ta musa ku ya te ka dawla ameta émission na be sigile no ka kono nga sigi ka kono mi do ateke bashe mi fana na me lesele nere ka dawla tige mo ko jumoni Alkalfa Touré banyon jenepo Aisha ka foni wati kono madame Dara ulu ene ka dawla tige no re fongo animatrice mana shiga kuma ni technicien mi kan fi ou bien ni cameraman mi ko ibe shiga kuma matiye o kuma ne be fe o ba tegere fone fana ka dawla tige wati kono ne tena kuma jenya saran fle ambe santa kada sanga on te saran ya nyela nere ne ngambe shekulu saran ga fali ku det na ngande maganisia igay o wati kono sa ne ne nga production mo amena kene to saran na do ko bolo ay o kele ni bi ko ni ku ya tela ko hal ni kebela ko shuru ku fote foi fo musa ku ya te ko do ambe yoro mi ko ni do mo lu seba ala ye manden jeli be kontana ambe se wara ambe ala barikala fala ni balalo ambe barikala luye anna dunya robo sababu nyuma sambe lesele ala ka jati nyuma lu so si jani kene ala ne kola banko nyuma menena sigira ya
barika la jonye kuru be jara Sangare Bogo nana sigira baro nindo obusila denge maganjara denge sedu nuru ngomi nana sigira baro nina julai de dafege yanyana fi jaka moribo kanu federe musalla ka wulile yo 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 kala mazama mare yanyana fi anya baro sigilo mi Sangare Bogo moribo kamara o baro mafoiko amafo balatungara ko konumure baro sigira tuma mina kurube jara Sangare Bogo aka bariga punyala jarabana nikaya beladugu yara wolode ne wodi Maryam nana sigira baro la kurube jara longo tigi lalle Sangare Bogo Musila denge ayabara mi koni ganye mamani jabate banjugu kuro mbesa benkono sumane banana tuma mina sedu jara yamobili bila kata tafokita kana la kliniki la telemu atabula beka furake saramba madorome kelembo kito la yele la ponse abrika fedre musaye ni mo ma nyuma ulu teke ala lonadi mande jeni lo ayanjabi waye yemogol lukilila alwaye beni daga joka baka jonyo ma jo beni la kunuga ala bolo Babolo yo sorwo sotigi mamare ni sumusa abarika balima yaba balima juma saraya ala bolosa balima jugu saraya ala bolo lo bede ngarare le jalulu ni jeliale Sanyu manche Jalilu di jalia Imaye Daula kena sigira Alu sambe Fatigiani batigiani balimanyo mantigiani furukenyo mantigiala Jeli sayade jelike jelikoma Isambe furunyo mayala Ibrahima Kebe soja mode atuma mode Isambe Batigiani fatigiani furumuso nyuma niyala Nine barosigi Me barika bila Mariamu Buare Sinali de belebele Taramani Buare de Mariamu
Shala Suko de Mariam Fana Kulubali de Mariam Salimata Dambele de Isambe Sambe Madam Modibo Fatigiani Batigiani Balimani Mantigiala Ikabarika Makeveye Sokoma Fana ni Wulala Fanala Mogosibila Lente Ifabaga La Fokarato Mebarika Bila Yumayena Mama Yena Mode Kuranyare Mamarele Yuma Dijalo Densira Isambe Sambe Aramata Jalo Densira Kaja Tokola Desira Bayo Hawa Jalo Desira Filani Fila Desira Madam Unshaka Isambe Sambe Balima Nyumantigiala Furuke Nyumantigiala Shaka Siribe Furu Nyoko Nyumanye Same nyakasigi ala ne ala Musa di bala nakana de bala jigi fetere de bala jigi isambe sambe fatigiyani batigiyani bali manyumatigiyala chaliya kadide Bini masanyu manche Shitani arazimi Bismillahi aramani araybe alhamdulillahi rabbil alamin Allah barikada alaye mbada kiraye alaye mamadu kanu adente sani dudu dana adala kanu dewa joni
Amadu tongo gwela wongo mi mak selile wakira matunu anilsu malu nena ube barola mfa ube barola nkora ube barola ndogo ube barola de alugo ya fa ya yingine la ne ma kia yingine la re bebe la re mazendo musari bala sabali bala kulubali nango todokoro kaju igi bulo danganaka saraka bimina bala isame fatiyala Same batiyala Ninye bala same Mamu Tarawere Balade Mamu Tarawere Watara Musolude Mamu Tarawere Beji alu barikada Nebe keme lu barikada Kunyate jangate demunite Bebe Tarawere Balade bebe Mijara Sinali jalade nyonye vali Nemi nyonye Bamijara Madame Tarawere Isame o Fatigiyani Batigiyala Tutuba Sisogo Sorawo Bula Binali Bulate Karawa Tutuba Sisogo Same Fatigiyani Batigiyala Aluwaye Aluwaye Basabu de Jelike Imalanya Neyere Wululila Mamani Sema ante se baro ni wulila Mamadou Seybala mini mankende togo Saya ya amina tumbe ambiansi la Seybawo Seylale Tolom da sobeta Mamadou Seybala mini la ni tigeda bugo mindo ita wule Kanila yudu yila Ayabali maya min Sigi vetre pusaporo Ambe salatu kaye ila Iba fopala ye jalilu Kaya sip Korob ade balaba le koyembulo Nyani manjibude Iba fopala ye Yasi pula koroma de balaba nyani manjugo Uroki alagare de balaba Kaija kuyata maso de balaba nyani manjugo Jetana pula koroma de balaba nyani manjugo Tonya yesaya le robeki moto Mapasi yesaya le la mafura yesaya la pulo zeparia Metonya yesaya le robeki moto Suarwa maninkalu Nana pula koroma de balaba nyani manjugo Bitu mamare haya mamare ni Sanara me mama me mani tie nyona samana me mama me mani tie nyona me maga na kurogo ni me masamana go mamare ni jula bidiale bidu sawila Tuba gande tale sawi nalumana le jelikana tenya ila pada
mima iba fa balaya ki balan jeliya yelambe ledi amina karan kono ma kata bila jokala ni nan de be kumala ki be no be kumala me jeliya yelambe ledi de jeliya lambe matala jelike minna maryam ta ke de boyolo tarawole muso minga usambolo tarawole muso kebe di maryam ne yara yen furu suna ni farilala kala turu kada mande pagule ka asima fotura makanko musabuya te ka bebe ni de boyolo madamu tarawele mi feta ya ni tigiyala ikadi nyako jugo ikomi saramba matubabga no tamba fongo alabi o Mamadu sinta fenugo mamadu sabi kuna mamadu nabi kuna mamadu mamadu to gwera mo minye it ala done
ibonya bejeli ala kuma mandi ama fola jati nyuma nunyana kuni sali kusambe sambe fatia ni batiala sorwa musa ni bala yo nebe bala ma jigi kan fin me bala ni bala lu mangane kinyama bala la dogo manine chuguni ni bolo da bala community saraka be meni masaraka mine bala ba bala chigi mani jigi kamfi nyode fo jelike chama chama me balule oluba fo kulu jelike kasoro jelike chugo chula bala bala nyagali furo ala de la e keri fade jelike munekara Madame Kassé Madi ala ka hine tonton Kassé Madi la ale furuna kanu o de orosie ni ma o ma yugo be orosie tay be ne fa ka furuna folo ka soro ka temeni ko oyi ame foli bla mo ba munu yeni ko jia ongolo anga technicien ne mo de ko ngono na nansiki kame kuma ni o ta o mitaso o wachi kono Madame Keita assistant state noye on yere palima musue amba fofo ya faka boutique kono falaje aba noye ambela jelemba e matu dan faka kafo no de fongo ala musa garsige do fenola ne mo mun soro ambi dongili dalo kata sembara nyoko mane ni sojara koju Apollinaire Pompaoré ni ya gogofo mata fofo mai Afrique kono femi telecel au PDG do ka faroka banki mumbe no WBI o fana PDG do ni jemu imbe kake olube na jain soro Burkina ngani ala ma bashike ama fa ala nyana mare amba nyina ani musa be klaka janjo ta fo Burkina ame maram daga ta konsela kolokane anga musogoro banyuma no ye fitini shop boutique tigie ame foli blakata tanti fitini yoro femi wasai kafo émission dawla kene kono Alassane boutique ulu fana sigoro bene fle fala jema sege bali nyene balu ambuko mogo kana nyina sababu gore o mane laben to goy ne parla nega cameraman ne ra kono baro ne parlo ne parla ne che parla femi bebe base mo e Amadou Basso sege bali nyene bali kana nyina sababu ko mbafo ale mingara sababu e ka Madame Sangare mamu sago kanena ira nyokona mamu sago ko kate fe ne ka jemu ke ni finishie na lere ka finite mama e fini jambe befo Madame Kuyate ka chara sara anya be ale de ne make Madame Kuyate anya bore anya kwa firla mbe foli bla bali manyuma sege bali nyina bali jemu mana wuli ko tan kaka barika makiaji la Mariam Traoré ale je nyokondo Alkalfa Touré Aramatu Touré o yambela jere balma muso na kwa marama ale Apollinaire ka assistante ne nyani jamu insigi mba foka banyuma kono esaye Madame Jay awa bore kono ko ki same ini furtani kanu che no yoro njayi
groupe ambiance ko de nyama ya manogo ne du fle so ta ka manne sininga fo kono ni maram nganga minanche ete so ta ka fene ne fle bago wachi ko na me groupe ambiance olo munu yedana ta ka da musaka atonde kata sanfe ko duguma anda sera mun to ko manda ma se mun to ko ma ama fo ko same dawla émission ale kono Musa same poli jumeme e Musa ere kanye shinga ta ili mano yoro ni sira duma ajara nyokuju seli ni sodiai na keraka mo min kene manto ndu su kame nendo meta si plaque comme sara ya forni togolo sinon amia sire ka kene ba ko nga signa ni biche mais malheureusement me ga tonde loma flapi na sisa donc anya nyana je sumaya depuis folota kera fopi ni shu na tena masiki nyana je kene ka kelengera mode marsi kelengera kunashi donc beta shi blakuye ala galara son smawi donc bedo ni ala ka koratani ineula galara son smawi gani ngalisi donc oye do we ka suma e groupe merci ko fo to fo nda chamantela bi ne makala tonte male kono kiga ko ambiance ati tombe bora ambiance de la ali jili tombora ambiance la afo ida la vida sa sigi to be do ala mo ko ba fe ambiance wala jil tona kana wulu ton ra wala mais anto débat to into ma fa ko ne yiri ifaga yiri son jila ye sira de bo mbala de non fana de sera do mande on se kake ya ambiance ko fo sino ne ga danga fla ko mani soro ni ko fe na je ko be yala donc nga foli be nga tonde me sale ni bolole ni mo ko te ke fuyi ni kom ko ti Bibina. C'est vrai. Depuis ne wolola domi me dawla kono me ma yada kono ma WhatsApp depuis ton côté ko be usra fekata me ambiance nana ka do fara ko ko parce que ton la ko donendo donc nyamakala ton mindo ate politique la ton mindo ambe ka nyongon blasira sira nyongon ba ka kilinya ke ka badiya donc au ton de do ya fam ne ga ton de bébé mbunya bébé karama bébé namé vraiment je suis fier de ne me même si ça ka téléphone ti mais 15 minutes du ma bébé nyongon sur la donc bunya de bo bébé to in fait nous nidi du santi que manani moye imata jago yakana nyamakala yakala ni ndedo na ngaje anga nyongon groupe ka nyongo ambiance a befle donc seriba mi fle ay toro min soro on ana mbade islamebe ala ka nyoti ay here min soro ambulu ala ka jidi ere bulu min bi kan feina ni to bedu boke ala ka nya o bulu ko damne do de amano ma fa ko radio bara damne nabi ako télévision bara damne mofo mais émission mindo c'est un début et c'est très difficile, tout début est difficile, donc ne be do de ke ala ka sabati do ko
émission dawla filɛbagaw nin de ka di anw yɛrɛ kojugu a kun ka di anw yɛrɛ fana a ka kɛ tan musa ni anw ye hali mɔgɔ kelen ani fila sɔrɔ dawla yɛrɛ kɔrɔ o de an b'an sigi an bɛ ɲɔgɔn ɲɛnajɛ an bɛ masala o de kama an yɛrɛ m'a f'i ɲɛna ko fɛnba bɛ a la dawla ye nin min filɛ tan dɛ nin yɛrɛ de ye dawla ye bala kelen gɔnin kelen hali gɔnin kelen tamani kelen gitari kelen a bɛ dawla sigi ka wuli n'i ye dawlatigi wele k'a sigi n'i ye hali buwatinin kɔngɔ mɔgɔw bɛ bɔ k'a daminɛ Musa Kuyate e ma n'i sigi fɔli fɛn fɛn kɔrɔ i n'a bɛ taa o waati kɔnɔ jeli tayi Kuyate an bɛ foli bila ka taa yɔrɔ a fana bɛ yan fɛn min ye i ka dɔn Mayi Jabate ka foli bila ka taa fana yɔrɔ an tɛ sɛgɛn an ka musokɔrɔbaw foli la Maimuna Keyita an bɛ foli bila ka taa yɔrɔ ka taa se tanti Wasama fitini shop boutique bɛɛ lajɛlen Alassane boutique Musa bɔra sisan a ye groupe ambiance ye fɛn min ye n'a fɔra ambiance hali ni i dalen don sunɔgɔ la i bɛ wuli k'i sigi groupe ambiance kabi anw mana groupe ambiance bɛ diɲɛ kɔnɔ mais a kun bɛ diɲɛ kɔnɔ a kun bɛ mɔgɔ jumɛnw bolo an ma fili koyi an nana an na yɔrɔ la ka tila tuguni olu k'u ka ɲɛnamaya kɛ ka taa ka na a bonya to u denkɛ fana bolo Musa fɛn nɔfɛ danaya sanu t'a sɔrɔ wari t'a sɔrɔ bonya fana ka di sanu t'a sɔrɔ wari t'a sɔrɔ Musa kun ka d'anw yɛrɛ ye k'a cun tantɔ de ni mɔgɔ kun ko k'a bɛ bɔ bi a bɛ bɔ dawla émission kɔnɔ mɔgɔ tɛ kun kari yɛrɛ kɔnɔ o de kama an y'i wele k'a cun dawla ka di anw ye tan de sɛmɛ foli k'a bila ka taa groupe 9 TV a mɔgɔ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ n'o ye 9 TV family mɔgɔw ye ne y'u fo fɛn min ye n buramusow ye n'o ye n baaraɲɔgɔnw olu furumusow ye n bɛ foli bila ka t'u yɔrɔ n tɛ sɛgɛn u foli la u cɛw bɛ su k'an bolo n'a mago jɔr'u la heure o heure ko ne ko n buramusow bɛɛ ma k'u samɛ ko n sen tɛ juru la wa ne bolo tɛ juru la n'an y'olu fo 300 logement n'o y'an ka PDG yɛrɛ sigiyɔrɔ ye an b'a a kɛrɛfɛma bɛɛ lajɛlen fo an da sera min tɔgɔ ma an da ma se mɔgɔ minnu tɔgɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Fatim an b'a fo n'o ye ne yɛrɛ dɔgɔmuso ye chambre de commerce la nka ne ni n baaraɲɔgɔn anw ye yaala kɛ seli okumu kɔnɔna na ka taga an limanaw an taara mɔgɔ caman fɛ yen u k'u to u sigiyɔrɔ la u ka samɛ foliw kɛ n b'a ɲini ne filɛbagaw fɛ an ye fɛn min fana sɔrɔ kɔnɔ aw ni ne an ka jɛ an k'u filɛ waati kunkurunin Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, rabbil alamin. Bon, moi je pense que Bikoni bi domba doye parce que sambe don o te don fitini don belebele do parce que ambe do de ke 100 la ka 100 chama irana donc no don doye celibat doye donc folie de do d'abord kata opérateur économique bela jelema Mali opérateur économique bela jela an opérateur économique ka représentant yi donc tu dois un opérateur économique ka chidon ne vice-président et chambre de commerce et d'industrie là donc barami ambala ambe amba ke ñogon ne fene ka blala parce que avant d'être à la chambre de commerce en fene opérateur économique de donc benika secteur d'activité do secteur d'activité varié lendo kacha donc ne be commerce de cadre konnala parce que mo be jako ke ka bayele malike on bu ulu ka blala an ulu ka représentant ni donc folie te se ka se adana parce que amé jamana min kono bi amé jamana bade kono Mali ye jamana bade mais jamana geleya do ye jamana soro geleya ti doro ye o ye sécurité ko problème ye mais aka chala fe dugu amana ke togo
Maliens n'u jɛla k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma a ka ca Ala fɛ gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ an b'a wuli ka bɔ yen nɔ. Mɔgɔ si tɛna an ka jamana dilan en place la an yɛrɛ de obligé len don ka jamana in k'a tɔbɔtɔ ka badenya kɔnɔna la ani bɛn ani kelenya kɔnɔna la pour que jamana in ka se ka wuli k'i jɔ. Parce que n'i ye histoire ta k'a lajɛ Mali ti jamanaden ye jamanaba de don. Donc anw b'o o cadre kɔnɔna la an bɛ continuer ka baara kɛ o kɔnɔna la. San min filɛ nin ye min jɔlen filɛ nin ye n'o ye seliba ye ka ɲini Ala fɛ halisa Ala ka hɛrɛ kɛ maliyɛnw ye halisa Ala ka hɛrɛ kɛ jagokɛlaw ye jagokɛla bɛɛ de ko don jagokɛla kelen ko tɛ jagokɛla bɛɛ de ko don jagokɛla bɛ fan o fan Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen bɛɛ min bɛ baara min na Ala ka baara in Ala k'a nɔgɔya Ala k'a jidi Ala ka sɔrɔ fɛnw Ala k'u caya san o san an ka sigi kɛnɛ in kan ka segin ka kuma fɔ ka segin ka foli kɛ o ye si ni kɛnɛya ye baara o baara n'i b'a la ni Ala ye si ni kɛnɛya d'i ma ka ca Ala fɛ baara in i bɛ nɔ bɔ a la donc si ni kɛnɛya an b'a ɲini Ala fɛ an b'a ɲini Alaw fɛ Ala ka se ani sɔrɔ Ala k'a yiriwa an ka jamana kɔnɔ. Foli ɲama balina san caman tɛmɛna an ye ɲɔgɔn fo ni Ala ka hinɛ n'a ka diɲɛ ye an bɛ yɔrɔ min na bi yani n ka foli daminɛ n bɛ Ala fo fɔlɔ ka barikada ale min ye bi yira an na Ala folen kɔfɛ an b'an bangebagaw fo minnu bɛ yan minnu ti yan minnu y'an kɔ Ala ka wele la an b'u fo ka dugawu k'u ye Ala ka hinɛ u bɛɛ la o ni silamɛ furu bɛɛ lajɛlen bi an bɛ yɔrɔ min na seliba in ne b'a ɲini silamɛ bɛɛ fɛ u ka jɛ ka dugawu kɛ jamana ye jamana sɛgɛnna jamana kɔnɔdenw ɲani na mais ni an jɛra ka an bolo di ɲɔgɔn ma ka dugawu kɛ jamana ye ka jamana in bɔ bolo la ni jamana bɔra bolo la jamana kɔnɔdenw bɛ lafiya an b'a ɲini Ala fɛ jamana in a bɛ taabolo min na Ala ka hinɛ don ɲɛmɔgɔw la Ala ka jamana kɔnɔdenw fana ɲɛmɔgɔw hinɛ don fana la u k'u jija u ka segin jamana in ma an bɛ baara minnu na ni an ka hɛrɛw bolo Ala k'u d'an bɛɛ ma ne kɔni foyi tɛ ne bolo foli kɔ ka ɲɛsin n jɛɲɔgɔnw ma diɲɛ don o don an bɛ ɲɔgɔn bolo baara minnu na an b'a ɲini Ala fɛ a k'an dɛmɛ baara ninnu na Ala ka seli caman yira an na Ala ka jamana kisi Ala ka jamana kisi a kɛ to b'a ka sallallahu Muhammad. Ne tɔgɔ Usman Kone n b'i fo fɔlɔ i ka baara ɲuman na i sababu la k'i baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ fo ka taa Nef TV directeur la ka taa bila aw jɛɲɔgɔnw bɛɛ la n b'u bɛɛ fo ka wuli ka se anw ma an ka baarakɛyɔrɔ la bi ka na ko an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye samɛ foli hukumu na o diyala n ye kosɛbɛ an bɛ jamana min kɔnɔ nin de ye anw ka jamana ye Maliba nin hinɛ ni nin miiri ni nin tasi ani kanuɲɔgɔnya o de bɛ anw ni jamana caman bɔ ɲɔgɔn na an bɛ waati min na sisan an bɛ saliba hukumu de la donc an bɛ Ala deli a ye nin sali in don anw minnu garisɛgɛ la an b'a fo ka a waleɲuman dɔn minnu fana ma ɲina sali sɔrɔ n'u bɛ tiɲɛ so an bɛ dugawu k'u ye effectivement ne bɛ baara kɛ société privée de la anw ye kɛnyɛrɛye de ye bon kɛnyɛrɛye n'i b'a baara la aw baarakɛɲɔgɔnw ka ca donc ne bɛ n tasi don aw ka micro la ani mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ su ni tile k'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a fɔ Ala ka san caman jira an n'u la kɛnɛya la minnu ma bi sɔrɔ minnu ma nin seli sɔrɔ moi je pense anw minnu kunnadiyara ka nin seli in kɛ k'a ɲini Ala fɛ u y'an kɔn kiti min na Ala ka nɔgɔya u ye ne ye aw balimakɛ Paul Ismaël Boro ye an b'a fɔ k'an fana ka seli don mais ne ye Isa dinɛ mɔgɔ ye ba yanfan muso yanfan ne ye Mamadu dinɛ mɔgɔ ye de fait dinɛ bɛɛ ye kelen parce que Ala kelen de bɛ yen ni Ala y'an kunnaja ko o seli in sɔrɔ an bɛ dugu min dun na bi bɛɛ b'a dɔn ko a ma nɔgɔ nous connaissons tous l'état d'âme du pays gɛlɛya ka bon kosɛbɛ hali an bɛ ka seli min barikada kɛ a sagasɔrɔ gɛlɛyalen don caman ma mais kun faya kun a bonya bɛ Ala yɔrɔ k'a ɲini ale Ala in fɛ a ma fɛn wɛrɛ fɔ o a ko n y'aw dan a y'a ɲini fɛ Ala b'a ɲini e fɛ nin seli in
k'a caya anw ɲɛna nin seli in bɛ degun min sɔrɔ an kan a yɛlɛmaba ye e ye i ko o yɛlɛma k'o falen hɛrɛ la o se bɛ e ye k'an ka seliw caya k'a caya an denw ɲɛna k'a caya an musow ɲɛna k'a caya an bangebaaw ɲɛna k'a caya fana fɛn o fɛn bɛ a to anw bɛ se ka yɛlɛ sɔrɔ an bɛ se ka kunkɔrɔta sɔrɔ ala ka seli in caya u ɲɛna hali bi an tɛ se ka bɔ in na n'an m'ale ala barika da hali bi san wɛrɛ seli ala k'o yira anw n'aw bɛɛ la an ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ala ka mali in basigi ala ka an sago d'anw ma Mangamba, ye mangambora ya, mangamba, nanaba mangambora. Alhamdulillahi Rabbil alamina abarka alai wani alhamdulillahi Rabbana wa ta'ala wani alhamdulillahi Arabi jurumatu wa nur wani alhamdulillahi ala kulli fani abarka alai barkada me soli sedina walena ka wala akina fola mo ko kuntigi ani jena ba mo kuntigi shedi bashari ni konko e mami mine ayo sotuni na no kera konko be ba ngarau minoko mana mami mine ayo sonti no kera minoko be ba nana ye mami mine ayo sopiri fini na no kera nene be pa ngani ngane jubera bina mami kono andi tne o so alaba boshala ale jelike muso kan ngane tumani ne bala imanyina manga me magari nana ala arhamani awone mangam bora ke Seba kamara de mankambora Moribo kamara de mankambora Jiki kamara de mankambora Fune bayni de mankambora Surubu kamara de mankambora Sajan kamara de mankambora Makanjukute Bamanongo Koni ya meto ko da mosondo koni ya waka doro ka be get tai ko fente bola mi ngono koni yo no mi ko be kari na flana na ba mangambora Bajlo kamara de mankambora Amata kamara de mankambora Kankun kamara de mankambora Pai kamara de mankambora Makanjukute Etumanida bala Sanu kuna patike titi jomaga Wale kuna patike titi jomaga Wangana ni kone ani kita adi mwone kata Kasanu bila forokola ka wari bota juwe Ka wari bila forokola ka sanu bota juwe Ta fara jelike Kuru meneke kuru mene jelike Kuru melake kuru mele jelike Aleba jelike to ta fara Oto ne fura nana baba kama ko ta fara jelike Silike jabate padeke Ameri jabate padeke Wala lagare bila sina Bora
ala ka sanwɛrɛ yira an bɛɛ la an ka kiliyan minnu bɛ burukina senegal laginɛ muritani niger an b'u bɛɛ fɔ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ an ka foli bɛ aw bɛɛ aw yɛrɛ ka teli an ka foli b'aw ye kosɛbɛ ala ka yiriwa ala ka taw ɲɛ ka garisɛgɛ fana ka kɛnɛya d'an ma ka labanko ɲuman d'an ma ala ka samiya ɲɛ an ka jamanatigi ala ka kunkɔrɔta ya rabbi allah ala ka jamana ɲɛ a bolo an bɛ dugawu kɛ ya rabbi allah ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ya rabbi allah ala ka sanwɛrɛ yira an bɛɛ lajɛlen n bɛ naftibi mɔgɔw fo k'u ko ɲuman dɔn ka dugawu k'u ye ala ka kɛ san caman baara ye ala ka baaraw jidi ala ka ɲɛtaga sabati n bɛ dugawu kɛ jamana ye lakanabaliya min bɛ jamana kɔnɔ ala ka lakana sabati ala ka hamɛw nɔgɔya ala ka jamana yiriwa n bɛ d'aw ma ala ka san wɛrɛ yira an bɛɛ lajɛlen kɛ na cɛɲuman in bonya kosɛbɛ sallallahu salim naftibi mɔgɔw an bɛ foli daminɛ aw yɛrɛ la fɔlɔ ala k'an ka seliw caya ala ka ɲina an ka san fɔlɔ ye ala kana kɛ an san laban ye o hukumu kɔnɔna la an bɛ foli lase maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma ala k'an ka seliw caya ala ka an ka haminankow nɔgɔya ala k'an ka jamana basigi ala k'an ka jamana basigi o tɛmɛnen kɔ an bɛ foli lase an baarakɛɲɔgɔn fana ma ala k'an ka seliw caya ala k'an ka hɛrɛw caya ala k'an ŋɛɲɛ ku ɲɔgɔn na a n'an sigiɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen a n'an ka partenaire bɛɛ lajɛlen minnu bɛ mali la yan ni minnu bɛ mali kɔ kan an b'an ka foli lase u bɛɛ lajɛlen ma ala ka san kura hɛrɛ caya vraiment an bɛ an baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo an partenaires an'an sigiɲɔgɔn ka gɛlɛ depuis an nana alhamdulillah an bɛ sigi la hɛrɛ ni baden kɔnɔ an bɛ foli k'u ye ala ka san caman yira an na hɛrɛ ani baden kɔnɔ ala ka garisɛgɛ ɲuman d'an bɛɛ ma ala k'an sabati ka baara yiriwa an b'aw yɛrɛ fo ka wale ɲuman dɔn a ka nali la san o san an ka jɛ ka nin kɛ n ka selimafo bɛ bɛɛ ye aw sanbe ala ka si caman di ala ka kɛnɛya di ala ka labanko ɲumanw di ala ka garijɛgɛw foni ala ka hinɛ an ka banbagatɔw la ala ka yafa k'u ye vraiment u y'an kɔ kiti min na n'u bɛ taa jɛmu na ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya aw merci beaucoup ne tɔgɔ dawuda jamu gindo n bɛ sagi ni samara kilasiw de feere donc mɔgɔw bɛ n wele cow shop international donc comme quoi dawula kɛnɛ o y'an bɛɛ de ka kɛnɛ faso kɛnɛ don fasoden ɲumanw ka kɛnɛ de don comme quoi ni dawula tɛ mɔgɔ min na o tɛ taa kɛnɛ in kan donc ne bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ san caman seli ala k'a yira an na sija ni kɛnɛya labanko ɲuman ni sutura ala k'o d'an ma ala k'an ka seliw caya ni balimaw ala ka fara an si kan ala ka san wɛrɛ yira an na ala k'an ka seliw caya ala ka haminako nɔgɔya ala ka labanko ɲuman d'an ma ala ka mali kolo suma ala kana ni basigi ye mali la ala ka mali kisi a juguw tɔɔrɔ ma fɛn fɛn bɛna ni tɔɔrɔ ye mali kɔnɔ yarabi ma ala ka mali kisi o bɛɛ lajɛlen ma ala ka labanko ɲuman d'an ma ka haminako bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ayiwa n'o tɛmɛna ka bɔ yen n bɛ n baaraɲɔgɔnw fo ala k'an ka seliw caya n bɛ yafa ɲini u fɛ baara la fili tɛ bɔ ala k'an ka haminako bɛɛ lajɛlen nɔgɔya k'u ka yafa ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen n bɛ n sigiɲɔgɔnw fo ala ka seliw caya ala ka haminako nɔgɔya ala ka laban ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma k'u fana ka yafa ma k'u ka selima fo n'o tɛmɛna ka bɔ yen n bɛ nftv baarakɛlaw bɛɛ de fo n bɛ foli kɛ an ka kiliyanw fana ye k'u sanbɛ k'ala k'an ka seliw caya ala ka haminako bɛɛ nɔgɔya k'ala k'an nɔgɔw kun ɲɔgɔn na yarabi ma salon kɛra dɔ ɲɛna ɲinama k'u tigilamɔgɔ ɲɛna an bɛ ala fo k'a barikada a ka caman yira an na k'a k'an seli fɔlɔ ye ala kana k'an seli laban ye min ka kiliyan bɛɛ lajɛlen fo bamakɔ États-Unis faransi kongo kɔfɛ mɔgɔ bɛɛ hakili jiginna min na Abidjan bɛɛ hakili jiginna minnu na hakili ma jigin minnu na n bɛ bɛɛ fo n'i y'a mɛn atelier kiliyanw de don ka atelier kɛ fo ka na kɛ bitigi fara a kan a bɛɛ ye ju ye kiliyanw ye ne kɔni bɛ n ka kiliyanw fo kosɛbɛ u ye n pousser n b'a ɲini u fɛ ayisa ala ka u sara n'i y'a ye atelier bɛ tila ka bitigi fara a kan o ye kiliyanw de ye quoi ani masa aramani an b'a ɲini ala fɛ ayisa ka bɔda ɲuman d'a ma ka sini kɛnɛya d'a ma min ka tailleur fana fo kosɛbɛ tailleur bɛ ne bolo ya plus de 20 ans bɛɛ b'o kalama kiliyan bɛɛ b'a kalama plus de 20 ans tailleur bɛ n bolo n b'u fo kosɛbɛ ayisa ka sini kɛnɛya d'u ma donc an bɛ dugawu de kɛ ala ka a kɛ seli hɛrɛma ye halisa ala k'an ka sanw caya san hɛrɛ ala k'a d'an ma haminako dogolen ni bangeni ala de b'a bɛɛ dɔn ala ka haminako bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ala ka kɛnɛya d'an ma ala k'an ka limaniyaw jidi ala k'an ka bato ala k'u minɛ an ye ala k'an ka denbayaw ta fanga ala k'a d'an ma ala ka haminako bɛɛ nɔgɔya
jamana in kɔnɔ fitinɛ min bɛ yen fitinɛ in wuli b'a ye ala ye ala ka fitinɛ in wuli k'a d'a ma ala ka jisuma k'a fura ye ala ka jisuma k'a fura ye ala ka jamanadenw ala k'u kanbɛn ala k'an dusukun kɛ kelen ala k'an ka laɲiniw sabati ala k'o kɛ ala kira bonya kosɔn sɔli ala rasul wa salam taslim seliba dɔwɛrɛ tɛ silamɛw ka seli de don n bɛ dugawu kɛ ala ka silamɛya jidi ala ka kafiriya nagasi ala ka si di ala ka kɛnɛya di yarabi ala k'an bɛn kelen ma ala k'an ka fɔɲɔgɔnya ala k'a dɔgɔya ala ka denw balo olu min y'an ta fanga ye ala ka si ni kɛnɛya di ne ani jɛkulu bɛɛ lajɛlen dawurabugu yan nɔ yan kurutigi min filɛ yan nɔ n'an filɛ ka kuru kɔnɔ seba ta ɲa an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ ala ka yafa ma ani silamɛsiw bɛɛ lajɛlen vraiment ala ka nin kɛ ɲɛta ye ka wuli ka an musow ɲini muso dɔkɛlaw ɲini nin bɛ anw na kodɔn nin bɛ courage don anw na an ka baara la sanbe foli an b'a lase n baaraɲɔgɔnw ani n furucɛ an bɛɛ lajɛlen ani aw yɛrɛ fɔlɔ aw minnu wulila ka na an sɛgɛrɛ vraiment halisa ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la ala ka san wɛrɛ yira an na ala k'a k'an san fɔlɔ ye ala ka minɛkow bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ka garisɛgɛ ɲuman di aw n'an bɛɛ lajɛlen ma halisa ala ka Nef TV filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ala k'an bɛɛ lajɛlen to ɲɔgɔn ye ka dɔ fara jama kan ka dɔ fara baaradaw kan vraiment a diyara n ye yɛrɛ de. An bɛ seliba la ne kɔni ne ka foli fɔlɔ o bɛ ka taa n cɛ yɔrɔ donc n'o ye Sangare n ka foli belebele b'a ye furuɲɔgɔnya la tiɲɛ na a ɲana ma n ka diɲɛlatigɛ ko bɛɛ lajɛlen na n ka foli b'a ye halisa ala k'an ɲɛmɛ ɲɔgɔn na ala k'an kɔrɔ ɲɔgɔn bolo donc ne b'a fɔ maliyɛn bɛɛ ala ka san caman yira an na ala k'an ka seliw caya ala ka garijɛgɛw fɔni ka haminakow bɛɛ nɔgɔya ala k'an bɛɛ lajɛlen sɔn ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen halisa ala k'an ɲɛw mɛn ɲɔgɔn na bon ne bɛ foli se n ka kiliyan bɛɛ lajɛlen ma ne ka kiliyan cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba bɛɛ lajɛlen n ka foli b'o bɛɛ ye halisa ne bɛ yafa deli kɛ n ka kiliyan bɛɛ ye ala ye ɲinan ta yira an na ala ka san wɛrɛ ta yira an na a ma yira minnu na an bɛ dugawu dɔn ka ala ka hinɛ la ala ka yafa kuma donc ne ka samɛ foli bɛ n balima cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen ala ka san caman yira an na san o san kɛnɛ ka ɲɔgɔn fo. Nef TV mɔgɔw n b'aw fo ka barika da n'an filɛli jama bɛɛ lajɛlen ala min ye ɲinan yira an na mɔgɔ caman bɛ yen salon kɛra o ɲɛna olu tɛ yen bi an ka foli fanba an ka di ala n'a kira ma n'an bangebagaw minnu bɛ balo la ani minnu tayanlen don ala ka jamana ɲɛmajɔ ala k'an haminakow nɔgɔya ala k'an sutura ala ka garisɛgɛ ɲuman d'an ma ala ka n'an baarakɛɲɔgɔn kan bɛn. An bɛ ala fo k'ala barikada ale ala min sɔnna an ka sigi bi kɛnɛ in sanfɛ an bɛ sali ka an ka kira ɲumanba in ka kisi nɛɛma b'a ye ka denbaya an n'a nɔfɛ mɔgɔw maliyɛn cɛman mun bɛ mali kɔnɔ mun bɛ mali kɔ kan cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔba an b'u bɛɛ fo ka Nef TV baarakɛlaw mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ fo mɔgɔ laban a n'a lajɛlibagaw an ka foli b'u bɛɛ ye ne tɔgɔ Jigi Layiko Tarawele n bɛ restaurateur ye n bɛ production fana kɛ donc an bɛ maliyɛn bɛɛ sanbe an b'a ɲini ala ɲumanba in fɛ an b'a ɲini ala sanumanba in fɛ ala ka jamana in basigi ala k'an ka seliw caya an ye juruminako minnu kɛ tugu la an ye minnu kɛ an tɛ min dɔn an b'a ɲini ala fɛ ala ka yafu bɛɛ ma ala ka bɛn ni kɛlɛya ni sabati sigi jamana in kɔnɔna la ala ka barika min tun bɛ jamana in kɔnɔ n'a bɛ ka taa ala ka segin ala ka barika in segin ka na ala ka jamanaden bɛɛ lakanda ka na kisi san caman an ka jɛ ka ɲɔgɔn fo surtout Nef TV sanfɛ an ka jɛ ka samɛ foli kɛ ɲɔgɔn ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka barika don Nef TV la hali bi ala ka barika don a baarakɛlaw la ala k'an ka seliw caya ala k'an ka batow bɛɛ minɛ ala ka hinɛ an ka taabaw la ala k'o k'a ka alaya kama ala k'o kɛ an ka kira bonya kama an ka kiraba in kanu kama kisi nɛɛma bali sallallahu ala ka san wɛrɛ yira la ala ka san yɛrɛ caya ala ka nɔgɔ bɛɛ nɔgɔya ala ka hinɛ taabaw bɛɛ la ala fɔ ko ye bon client tiɲɛ yɛrɛ la an y'an seko kɛ mɛ bɛɛ ka fini tɛ se ka sɔrɔ wagati kelen na o fana k'a lajɛ k'a yafa an ma baara ma nɔgɔ min ka da ye a bɛɛ ka taga sɔrɔ a bɛɛ tɛ se ka sɔrɔ o de ne Seru Kɔnɛ bon n bɛ cɛ fini kalan n bɛ muso fini kalan an sigiyɔrɔ bɛɛ bɛ Ɲamakɔrɔ ma. Allahu Akbar.
sali bari alala la masaya alaikali kalala la melakalu be sali alakira Muhammad kan sallallahu alaihi wasallam kira folo ni kira laba rasulullah Itasinie wasinitie ni masali Muhammad kan Itasinie wasinitie ni masali rasul kan Muhammad rasulullah Itasinie wasinitie ni masali Muhammad kan Itasinie wasinitie ni masali rasuluka Allah Taala ay feduruji sebani Muhammadu malolola ko Muhammadu kinyala tata kabo feduru nikema ala kira Muhammadu seba sabalita koni jon sabalina ibedunya diabo o misaliama alakira Muhammadu ani keba do tunya sigila kama Muhammadu da korobo sogoma wo sogoma keba ni bala nyama wota kabo seiba kadukane chamachela seiba te kuma aba fode miseni nunyana tukanyamanta kabon kenema jani nyesiya chamake wala Muhammadu makuma dono lekera keba ni segana ako sogoma wo sogoma benyamamo seiba kadukanela seiba te kuma nete nyamambo tuguni wakara tumamina seba bora kaso kana kebani kaso akun sinyonke kuri basitila ke koko basitena ako yofo munkelena ako nyala korosi sogoma o sogoma ibanya mambo kaso bari sogoma daina ne manyamanye mkonongi mankene bomena duwa wukiye alaka no yadima jama anga sabadi Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah nisalila kebanika ibeka kisijonye Muhammadu Rasulullah Abdullah ibeke Silamaya yesabalile kimunyu kalimaninya kanyogonde me kayina nyogona lolo lekera selilo nyafe seiba boto misirila ay keni do lole nya yekasila ay magere kenina ay amanyiniga akonde ibe kasimukula akoselima finite nebolo mfasara mbasara alakira Muhammadu ay keninita katana ya kaso selima finina kala kunyala tela sania kayira silamelula kagayina nyona silameya yina lidi adi bakari silamele angayina nyona aluwili dunuya silamelu ay wili mogo jugudu wili le baby kudogo silameya kofe kube silameya lagusi silameya te nyogo faga silameya te nyogo tonyo balama silamelu Usmani Madani Sherifu Aruna Sangare kwa kekale Mamudiko Nguye Haidara Amadou Tal Solomon Sidibe Lagina Jamana Kono Jafar Burkina Jamana Kono Jerno Seydou Nour Tal Senegal Jamana Kono Imam Kone Kodiwari Jamana Kono Ay wili silame afe silame akana toko Kira falo ni kira laba Mamadou nyogo mala nyogo telefona Ni mogo miko kibe silame ala gusi Fama ala bila gusi Dunya beda ni kebami kanun kama Ni
masali mamadu kai tesiniye ni masali rasulu ko mamadu kanujo ayrini sino kanujo ekabiri mamadu kanujo ayrini kido kibolo borta Muhammadu Rasulullah niselila kebani ka ibete kisijonye Muhammadu Rasulullah Abdullahi denke Aminata denke Muhammadu nyomala Malien cɛman ni musoman a bɛɛ ni ɲankuma n bɛ foli kɛ fɔlɔ n furukɛ ɲɛ n'o ye Mahamadu Sanogo ye n b'a fo Ala ta foli kɔfɛ n b'ale fo k'a barika da o tɛmɛlen kɔfɛ n ka foli bɛ n sigiɲɔgɔnw ye n ka foli bɛ n baarakɛɲɔgɔn bɛɛ ye Ala ka san caman yira an na k'a yira an sitigi la k'a yira an nafolotigi la k'a yira an dentigi la san ɲɔgɔn kɛmɛ an bɛɛ ka jɛ ka seli ɲɔgɔn fɛ an bɛ samɛ foli kɛ ka taga jamana ɲɛmɔgɔw ma ka taga jamana kɔnɔden bɛɛ ma ka taa aw Nef TV kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛna aw Nef TV baarakɛlaw ma Ala ye ɲina yira an na Ala ka san caman yira an na sini kɛnɛya la hɛrɛ ani barika la bɛn kɔnɔ sigiɲɔgɔnya kɔnɔ hakilina ɲumanya kɔnɔ an bɛ Ala barikada gɛlɛya bɛ an ka jamana kɔnɔ Ala barika la an cɛsirilen don walasa gɛlɛya nin ka bɔ an ka jamana kɔnɔ pepu cɛ ni muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba jamana ɲɛmɔgɔ ani jamana kɔnɔden bɛɛ ka wele bila bɛɛ ma an ka wuli k'an jɔ an ka kɛ kelen an ka kɛ hakilina kelen an ka kɛ kungilenna kelen gɛlɛya in ka a gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw bɛ u se la kɔsa in na gouvernement min sigilen don gouvernement kɛlen don ka sigi ka fɔ boloda a bɛ fɔ min ma dialogue politique inclusif walasi jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ u ka sigi ka kuma dɔ ka bɔ jamana gɛlɛya la bɛn ka kɛ kow kan an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sigi ka fɔ ni Ala ka yira an na Ala ka a ɲuman don an ka jamana kɔnɔ Ala ka sababɔ bɔ a kɔnɔ Ala ka bɛnkan bɔ a kɔnɔ Ala ka kɛ jamana gɛlɛya fura ye an hakili b'a la k'a fɔ cɛsiri min bɛ yen a nɔ bɛna ye jamana kɔnɔ gɛlɛya ye Ala ta ye nka gɛlɛya bɛ maa mun kan ni u fana wulila k'u cɛsiri a ka ca la Ala b'u jaabi an bɛ dugawu don kɛ Ala ka an jaabi sigikafɔ nin kɔnɔ a ka kɛ an ka jamana gɛlɛya fura ye ka samɛ foli kɛ Mali opérateur économique bɛɛ ɲɛ chambre de commerce ressortissants commerçants industriels prestataires de services ka samɛ foli k'u bɛɛ ye gɛlɛya mana kɛ cogo o cogo u cɛsirilen don jamana kɔnɔ ka baara kɛ ka balo ko ani hamina sannifɛn wɛrɛw k'u ladon jamana kɔnɔ k'u feere nɔgɔya la jamana sugu bɛɛ kɔnɔ jamana fan bɛɛ fɛ Ala ka u dɛmɛ u ka baara la Ala ka u bɛɛ kan kelen kan ni Amina Bote client ka ca i n'a fɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan cogoya min na
n bɛ foli lase a bɛɛ lajɛlen ma n bɛ foli lase a bɛɛ lajɛlen ma don o don Amina Beauté bɛ kiliyan kuraw sɔrɔ ka bɔ yɔrɔw la an ma sigi ni min ye o bɛ sababu ta n'i ma ɲa k'i bɛ fɛn feere i bɛ fɛn ɲɛnama le feere ne bɛ sɔn foli kɛ ka la Amina Beauté kiliyan cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka b'a to ni ka foli kɛ an ka jamana ye yarabi jamana bɛ bolo min kan Ala ka jamana sumaya Ala k'a sumaya Ala ka Mali bɔ a bɔda ɲuman fɛ nin diyara ne nin bonyana ne ma vraiment n b'aw yɛrɛ fo aw ka baara la toujours n b'a jɛ k'a yira Amina Beauté kiliyanw na u kana décourager u bɛ na Amina Beauté la Amina Beauté sigilen tɛ dɔwɛrɛ kama a sigilen bɛ fɛn ɲɛnama feere kama mun de kama fɛn ɲɛnama feere mɔgɔw b'a fɔ ko produit o de ke a kan k'a fɔ ko tulu min bɛ adamaden farikolo ɲa Amina Beauté sigilen bɛ o kan an b'a ɲini u fɛ cogoya bɛɛ dɔ la u bɛ diya ka se Amina Beauté la toujours ka Amina Beauté ɲini k'a dɔn Amina Beauté ye mun ye yala Amina Beauté tun bɛ cogoya min ka kɔrɔ a bɛ ten ka kɔrɔ wa a bɛna continuer ten wa o le ka d'an ye sinon an ka client caman bɛ yen u b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la Amina Beauté a basigilen bɛ fɛn min kan u b'a dɔn donc nin diyara ne ye nin bonyana ne ma vraiment aw ni ce aw ni baraji Ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la sinon diɲɛ fan caman aw lamɛnnen don yen aw ni ce a ka cɛsiri la aw ni ce ani cɛsiri la aw ni ce ani baraji nin diyara n ye kojugu n bɛ foli fɔ a bɛɛ lajɛlen ye ka foli kɛ jamana nin ye Ala ka jamana nin basigi Ala ka jamana nin basigi Ala ka jamana nin fa hɛrɛ la toujours Amina Beauté mɔgɔw u bɛ jija a kiliyan cɛ n'a muso u bɛ ja u bɛ passer toujours k'a dɔn Amina Beauté ye fɛn min ye an bɛ Ala de deli sisan ni foli senfɛ butigi in ka lakodɔn kosɛbɛ butigi kɔni ye butigi sugu min ye aw yɛrɛ ɲɛ b'a la minɛn minnu b'a kɔnɔ mɔgɔ min ye butigi in yɛrɛ initiative ta c'est une femme battante elle se bat a bɛ fɛn sugu bɛɛ de kɛ min bɛ se ka hɛrɛ nati cogo min na a b'a balimaw dɛmɛ a bɛ mɔgɔ sugu bɛɛ dɛmɛ an bɛ butigi kɔnɔ an bɛ feere a dɛmɛ ka feereli de kɛ butigi in yɛrɛ tɔgɔ dalen min na aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a bɛ butigi la n'aw bɔra a bɛ se k'o butigi yɛrɛ tɔgɔ la butigi tɔgɔ dalen n'a den de la donc vraiment alhamdulillah an bɛ barika d'a ye k'a waleɲuman dɔn butigi Ala ka aw yɛrɛ san hɛrɛ Ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma aw ka dugawu kan ye Ala ka butigi yiriwa ka butigi sankɔrɔta ka barika dɔn butigi in yɛrɛ a fɛ a tigi la san hɛrɛ k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma dugubilakaw sa laada wuli ye sisan anw de bɛna kɛnɛ to Saranba ani Musa Kuyate cɛ ne yɛrɛ ni n ka n teri Saran y'anw teri de ye quoi an ka gɛrɛnaden de don o kɛlen ne teri ye ne teri artiste ye dɛ ne n'u bɛɛ ka di o waati kɔnɔ fɛn min ye Makebe fitinin an b'a fo t'a lagare ko ɲɛnɛma k'a kɔ ne nisɔndiyara anw na o na anw b'a sɔrɔ Musa ale ni fɛn min ye Moribo Ba Sumunu ye Umar Ba Sumunu an na o na an b'a sɔrɔ anw kɛ o kɛ ka Musa ka kɛnɛ sigi an bɛ Umar Ba sɔrɔ yan vraiment n b'a fɛ aw ka tɛgɛrɛ ba fɔ Umar Ba ye émission daw la aw ka émission anw ka émission diɲɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la émission Musa Kuyate bɛ n kɔkɔrɔ awɔ o waati kɔnɔ n bɛ foli ani tanuni bila ka taa an filɛbaga bɛɛ lajɛlen yɔrɔ dan tɛ aw la aw minnu y'aw ka tobili bila aw minnu y'aw cɛw kɛrɛfɛ baro bila ko Musa Kuyate kanu kama émission daw la kanu kama ni aw b'a la ka anw lajɛ ne b'a fɔ k'aw bɛɛ samɛ sigiɲɔgɔn ɲumanw ɲamana n bɛ foli bila ka tu yɔrɔ n tɛ sɛgɛn Madame Koyita Aisha Kulibali ka taa se a kɔrɔmuso Tanti Kulibali ma n yɛrɛ dɔgɔkɛ Kalifa Koyita n b'a fɔ nin waati kɔnɔna na ka taa Medinakura Bayi Jara n b'a fɔ Lala Kulibali n'o ye Siraba ye Babilen ka Siraba n ma ɲinɛ kɔ n bɛ foli belebele bila ka taa fana yɔrɔ fɛn min mɛ k'i ye k'a fɔ nin waati kɔnɔ Veba Bazin Amadou Bassoum ka foli bila ka taa yɔrɔ fɛn min ye Kalifa yɛrɛ a jɛɲɔgɔnw kabi kunun fo bi n'an y'o ta Vie Sangare k'a ta Kulukoro fo Bamakɔ yan an bɛ foli bila ye mɔgɔ min don a cɛ sirilen don a n'a ka entreprise belebele fo Fɔnbabugu kulu sanfɛ a n'a furumuso n'o ye Mamu Sakɔ ye n tɛ sɛgɛn aw foli la ne ka tailleur sɛgɛnbali ɲinɛbaliw ka aw fo radio privé minnu y'u sigi nin kɛnɛ in kan kuma tɛ n da n b'a fɔ aw ɲɛna n k'aw samɛ fɛn min ye télé tɔw ye n'o ye n yɛrɛ baaraɲɔgɔn ye
Idrissa k'i fo i ni baaraɲɔgɔn ɲumanya n tɛ se ka i fana foli la madame comment o kelen ne cɛ fana ka ca dɛ awɔ Musa bɛ comment bɛ yen nɔ comment Kuyate ale furumuso bi an bɛ foli bila ka taa yɔrɔ komi n'a fɔra Kuyate dɔrɔn o ye Musa dɔgɔnin de ye sa aw fana k'o yɔrɔnin faamu awɔ an bɛ foli bila ka taa fɛn min ye site UNICEF ne badenkɛ n'o ye Alikalifa sigiyɔrɔ bɛnnen don ka sigiɲɔgɔnw fo ka taa Jikɔrɔni Para la Baɲɔn Jɛnɛpo ka a sigiɲɔgɔnw fo n bɛ foli bila fɛn min ye NFTV family k'a ta sanfɛ fo duguma n tɛna se ka don bɛɛ tɔgɔ la su in na k'a fɔ n bɛ foli bila bɛɛ lajɛlen Masa Ramani anw tɛ se k'ale foli la o Musa sɔrɔli ma nɔgɔn dɛ bɛɛ mago bɛ Musa la bɛɛ de mago bɛ Musa la nka Musa ka se ka nin ta in k'a kɛrɛnkɛrɛn k'i sigi a ko darɔnbaw ka bila la hali n'aw ko an ka si a la sini an bɛ Musa fo Dawula émission filɛbagaw a ka di aw ye anw ka sini na n y'o de fɔ n ko seli la an ye yaala yaala kɛ an ye baara ɲɛbila baaraw seli ɲɛbila baara kɛbagaw an taara ka t'olu ta an ye fɛn minnu sɔrɔ an bɛ tila k'olu lajɛ ɲɔgɔn fɛ an sera mɔgɔ minnu ma n'o y'an ka musokɔrɔba ɲumanw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la tanti Fitini ani tanti Wasa ka taa se Mayimuna ma n'o y'a jɛɲɔgɔnw ye Astan Keita ko mɔgɔ kana ɲinɛ sababu kɔ mɔgɔ o mɔgɔ ni aw de wagati kungurunin ta Musa Kuyate ani Dado ye bi seliba in bonya kama k'aw sigi ka anw ka jɛmu lajɛ n b'a fɔ ko Ala ka bɛɛ sara Ala ka bɛɛ sara ɲinan kɛra mɔgɔ dɔw ɲɛna salon ma k'u ɲɛna anw minnu bɛ yan anw tɛ kulokungɛlɛya sigi la an bɛ dugawu kɛ badabada dali Ala k'a nɔgɔya u ye ka an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ Musa Kuyate jɛɲɔgɔn minnu n'u y'u da an bɛ foli bila ka to u ka denbaya yɔrɔ ko saya don man jugu a kɔ de ka jugu n'i ye jɛɲɔgɔn sɔrɔ min hakili tora e la Makebe kɔrɔbalen ka taa se Makebe fitinin ma ne yɛrɛ terimuso ni baara ɲɔgɔn Madame Tanja Kadi Job k'a fo ni waati kɔnɔna na an bɛ seli de la mɔgɔ hakili tɛ to a bɛɛ la ni ne ɲinɛna mɔgɔ min kɔ a bɛ se ka kɛ fili ye ma dabɔ a kama dɛ ne ni Musa fila bɛɛ de bolo fila b'an kɔ aw ye yo ambiance nana Muso bega modi kelenge ambiance nana yo ni ngoyindo ndiara kote goya jaliko muso bega jene kalata kote goya jaliko be adoni kuma etinye Saramba Kuyate ibonya bijeli ala la harima kolo imama kele parilenye alani Ami Job Amedi Job de la gare Ami Job yaiba de la gare Kumbansa Jojalo de la gare Maria Musali de la gare Ami Job ala de mama kebe pari Kone kana sabe foli ke Musa ni bala jiki kafi